أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد. وقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي الأمسا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني ناني شهر ربيع الآخر من هجرة سانكالو ناني نا بيسويني وكونونتو ناي ميلادي نصارو كجاتي بافولا نموغا أني فولا سانكالو تاني كلنا بيسويني وساباناي. ambe dawda bugu masjid ar-rajaqu ambo kono ni ala sunna bi ambe na kitabu mi ndamina oye kitabu tawhid li shaykh al-islam muhammad ibn abdul wahhab rahimahullah. bi ambe muqaddamu deke muqaddima bo deke sanan kado matinula tawmi minye anka dersu konona na kitabu min bambolo nambe kolo fo akono waye al-qawl al-mufid sharh kitab at-tawhid لفضيلة الشيخ محمد ابن صالح الوسيمين أم بمتنو كلاودة كتابو كنو من يسره يه أتكومي أم بكتابو يسره تا كلاكومي أنتم بسلاسة وصول لا تكومي سره أمبا كسره يه mogo be se ka faamu sɔrɔ a la jɔn na cogo min ka sɔrɔ kumaw ma janya. Muhammad ibn Abdul Wahhab ante kuma ale yɛrɛ ka taariku ka bi salasatu usulu damina an kumana ka ye. Ale yɛrɛ bangena hijiriya 1115 a bangena o de la. A fatura hijiriya 1120 hijira 1206 a faturo de la. An ko ɲagambi ba ani dɔ cɛ min ye Abdul Wahhab ibn Abdurrahman ibn Rustum Afrikiya nin tun ye mɔgɔ jugu ye aqida jugutigi do bidiya mɔgɔ do. Malik majahabi mɔgɔ minnu tun bɛ a wagati la u ye aradu kɛ Abdul Wahhab ibn Rustum ka kafiriya yɛrɛ ka lagosi sɛbɛlɛw kɔnɔ. wo min ye kaburu batolaw ani sufiw ani bidiya mɔgɔw tuma min Muhammad ibn Abdul Wahhab ka dawa nana u y'a dɔn dawa in bu u kan. u taara Abdul Wahhab ibn Rustum ka tɔgɔ jugu ta ka da ale kan pour ka mɔgɔw boli a ka dawa ɲɛ ani k'a ka dawa nege bɛ mɔgɔw la
mais ama foyi toro ka dawa ma mogo fulaw mogo kelewunte kitabu dokumanauka tasihihu قطع التاريخ حول الوهابية من كتابه أبيكم أني مغفلو ديفرنسي لاكو فرنفانسي راكو سوبي عبد الوهاب بن رستم عليه هجريا قرني الثاني قرني فلانا معنى هجريا سانكي من فلانا عليه كان ينما يكي أودي كنو sankeme fulana laba fatura doko e sankeme na laba ale ya kanyana mo yake kata hijra sankeme kata keme fuladema doko a fatura keme ani bikononto ani wolon fula doko a fatura keme fula ani duru ale qarani sani o folo ube qarni ewa awwalu wallaba ube qarni sani folo ale kanyana mo yaddan nanin français de la Abdul Wahhab ibn Rustum hijriya kemenal laba hijriya san kemenal laba ube hijriya san keme fulanna folo ale kanyana mo yaddan na o yoro de la mais minni Muhammad ibn Abdul Wahhab ale qarani sani asara qarani tani fulana parce que ale wolola bakele ani keme ani tani duru a fatura bakele ani keme fula ani woro Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kanyana make kata qarani tani kelena kata qarani tani fulana kononanda abe komi mogo fulani nyogonche yere folo samba kele bunu nyogonche Muhammad ibn al-Wahhab anin ewa Abdul Wahhab ibn Rustum samba kele nyona bina ninya akanya nama yake qarani sani nde kononala akarni awwalu kata sani ale akanya nama yake kononda ni fana ya akanya nama yake qarani tani kelena ani tani fulana kata mo utogo te kelenya fana umanyo soro wakati la kele folo utogo te kelenya ninye Muhammad ibn Abdul Wahhab mujaddidu dini tawhidi tigi sunna mo oye Muhammadu ibn Abdul Wahhab dunye Abdul Wahhab ibn Abdurrahman ibn Rustum umanyo soro wakati utettogo kelena Abdul Wahhab ibn Rustum oka manhajun oye al-ibadiyya bidiya sira juguba alete qur'ana kolo bonyate hadisa u bonya sheba uye delilata qur'ana ni hadisa la chogo malete delilata qur'ana ni hadisa la chogola Abdul Wahhab ibn Rustum mais Muhammad ibn Abdul Wahhab oye sunna mogore sheba be delilata qur'ana la chogo min ani sunna le fana be delilata qur'ana na sunna la o chogo kelendela o fana ka aqida u tekelenye min Abdul Wahhab ibn Rustum ya kharijiyya qawarij de yoye Muhammad ibn Abdul Wahhab salafiyya o be salafu tabulo de ka donc mo fula inte kelenye mais mo fulo min ni qawarij doni ke bawo ye fatawa kaka ko kafiri de jogol lankolo no ko juguni bidiyaw de ba bolo sufiyu ni quburiyun ulu de tara o togota ka da Muhammad ibn Wahhab ka pour ka kadda wachiya o ma fenciya ma alhamdulillah Muhammad ibn Wahhab yere togo atogo de Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaymana at-Tamimi uyu ka kabila ye nin kabila hadisan nana Bukhari kono Abu Hurairah ko ale mawuli na be bani Tamimi la azalun uhibbu bani Tamimi bada salas
سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولها فيهم أبو هريرة كو علي ما ولي كو علي بني تميمي كو علي بو كانو فين سبا كوسو فين سبا من نالي يوم تشيدنا نابا فوكا كبار يالا فلو فلو موني تشيدن كو هم أصد أمتي على الدجال نين كبلا محمد بن وهب بورا كبلا من بني تميمي تشيدن كو لود كغلي دجال كاتمه مغبكا دجال با من بنا جيان لبا كو لود كغلا كا donc ni nyaira nan nin kabila abeto jian kono fo kata jian laba mamru mun wahab aka kabila tamimi bani tamimi ulu beto jian kono nin kabila beto jian kono fo jian laba hadisa sabatira o kabila fula de beto jian kono fo jian laba sino kabila to abese ka do bese ka to fo jian laba de bese ka to ni jian laba bese kabila bese asibe tunu pew mais kabila fula ulu beto hadisa sabatira ulu beto fo jian laba bani tamim muhammad ibn wahab ka kabila ani ciden ka kabila parce que ciden ko jian laba mahadim min bena mahadim min be sunna kitabu kono ani ahmadiya kam mahadin te kelenya de mahadim min be sunna kitabu kono ciden ko o ce togona le ka togo ye kelenya fa togona le ka togo ye kelenya ko abe bo ale ka kabila de la abe wo ciden ka kabila de la ni dugu kolo fara jengena ka dina cinya ale be bo ala ba bo jian laba be dina tile ni ya iran nin kabila fula ko nunun be to fo jian laba muhammad bin wahab bora kabila minna ani ciden ka kabila ciden ko lu de kagele dajjalika abo chogo de la aw muhammad bin wahab ka bani tamimi akam mugo munun fana bora mugo mangiri dajjali fitinu ka uka wakati dajjali ka kubo sufinu kuburiyaw nim bani tamimi muhammad bin wahab na ka kabila na ka bonso na mode mugo suma giriya uka kubo ni nya fole abu rata ko ko alebe bani tamimi kanu ni sababu munu sababu fulo fule ni wudu de ka gele dajjali ka fulanna wa kanat fihim شبية عند عائشة فقال آتقها فإنها من ولد إسماعيل فلنا أكا مغم إوا جوم ميلادين دو تمدا أمبايشة بولو من أمبايشة تنيه جوم موسو دوم مينانا كليلا ديرا أمبايشة دما تمبا أمبايشة بولو بني تميمي كا كابلا مودينو تشيدين كو أمبايشة ما كون نينكام هورويا نينيه إسماعيل دندي نينكام هورويا نينيه إسماعيل دندي ni fulanai sabanna wajaati sadaqatuhum faqala hajihi sadaqatu qaumi aw qaumi fulana tumami bani tamimi kaw ukat sadaqati nanu ka jakana na cidema ciden ko akon ni nyem mo ka sadaqati ube ni nyen kam mo ka jakade mana ciden ni bani tamimi ke ayire kam mo ye kon ni nyen kam mo ka jakade donc abu hurata ko nin ko sabayin kofe ko alema wuli ko alebe bani tamimi kanu mabul bunu habu bora kabila mununa ni hadisa be bukhari kono bal ma ka kitabu min fulani ni kitabu tauhidi tellement que togo jugu daraka mogo yere be akafriya utado yere mamur bin ibrahima saudiya ka mufti do tundo ka koro bombaji ya ale de aram place aya fa kam majmu fatawa kono ako doni ke baga do tumbe saudiya ba fa abdurrahman bakar ko marasande do me ayet tauhid fana kala abe tauhid do ale tumbe waya sikata hindi atara hindi aya soro karamogo bado tumbe abeta karamogo inka halaga la abeta lame me karamogo aya soro ni karamogo imba ka derisu damina abe muhammad bin wahab de danga kalande umba fu amina o ko fe be kontenu ka derisu la abdurrahman bakar
ayen ni soro ni lahalala yala ne ben nin bon nin katawla cogodi mais ala ya ke doni ke bagay ni Abdurrahman Bakari Komara say doni ke bagay mbeta na hindi doni ke bagay mbeta baro kafe abette ma fi abafu abe baro kafe wakati dola Abdurrahman Bakari fanay munke kitabu tawhidin mamru muhabu ka kitabu tawhidin aya ka deresu bettige ka bola kada kerefe doni ke bagay temete bora ka kafo kitabu ndalembe me adresse sitala kata babu folo la doro kata ni doni ke ba nale ka cheyin fo uyen nyogon fo wakati mi cheyin nya bismillah awulila puru abake kata dunan nana mafoli kala nanima mbese ka femunu nyini kana dama ka bonyanaye awuli abeta o nyanyini na le kitabu ndalento doni ke ba nkeref doni ke ba ko ni kitabu ba keref abe magalaw ale tale doni ke ba o nye kitabu inta ye kitabu tauhid inta ba ke kallaje komra say nana ka kitabu sura bolo karamugo imbola ba ke ka kitabu laje karamugo in kwama ko jonye nin kitabu dila komra say amaso ka atigifo ako lalla ako ne rete ni wallahi bagado re lalla nan tara maktaba tigi do fe au fe ya o be se kanyedo parce que l'État faut koyin kabo alefe kayira la ko a kon kata maktaba lan ka nyinin ka mo min nyina nin kitabun dilan ka se kado utara maktaba tigi mun bu fa utara u ye kitabu nyira la ya Allah je ko an amma ko ben nin kitabu dira mo min nya dilal aye kitabu ndo takana ko nin kitabu ko Muhammad bin Wahhab de nin dilal karmo ko kafiri wa parce que tu tarawo de fo ale ako kafirin wa ko Muhammad wa ka kitabu dilalen do karamo hakili jigla yerebe minke ako inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ako fuite nin kitabu kono qur'ana hadisa fuite nin kitabu kono qur'ana hadisa te aye kitabu inta allabana atubira atumbe minna ka Muhammad ibn Wahhab danga atubira kabola aya yele manna bi majlisi damina sisa do beke Muhammad ibn Wahhab de folo kala ndombe amina fo kuma lakali chogo wero be se ka surala parce que mo chama be kuma lakali mais Muhammad ibn Ibrahim ya fo nin chogo la do ba fo che nye kitabu yi adresse de bala kata karamo fe ko mba fe kan nin kitabu kala iba la jenye donc o ba sura adresse bala ba fo kan nin kitabu kala nin mani abeta sinya fulana be kitabu in ka adresse bala ba na ba fo bon nin fana la jenye be se kan nin kala ni doni ko ba nyaayele ma matto yala ba fo ibe se kan nin toy ko fe bena no fe mba la jettile sabakuna ya la jo ko fe ko mara sa intara ko nin kitabu ko de nin kitabu kala foite nin kono ni qur'ana ni sunnate foite nin kono ni qur'ana ni sunnate ako yala yere nyana jombe seka nin kitabu nyogona dila aw an ka wakati na ako an ka wakati na nin kitabu dila mbaga fo bugari na nyogona ode sino nete nin dila mbaga do ako ibe Muhammad ibn Wahhab min danga ode kitabu indila ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mais o ya fonyere ko kafiriro de alaye min mina doro min be fo doro yode mina parce que o debe jiya kono hari sisa min be sama doro bo mina kam mo mina na yote kasoro haqiqatala ni nye qisa folo aka kitabun tubariyala ni Muhammad bo habu kelen qisa do tebena Abdurrazzaq Badri yere ni mo do ce atara mo de akwa tara jamana do de la ani karamogo dodo bennaye ube barola ako Muhammad ibn Wahhab ako alete ahli baitu ciden ka somo abe wulun nani de menabu dangade ate ciden ka somo fe Abdurrazzaq Badri ko ale ko ma
ako ne ye Amr ibn Abdul Wahhab ne ya ka kitabu muallafatun be kala kitaban kitaba kelen nya be kala bo eye min fo ne ma ya ka kitabu kono de men ba nyini fe e fule kam min fo ak be kitabu min kono i ka tere ke ne ba ye chogo min ba soro chogo min e ako ola o kitabu tera ako ale ko ma e bi ne nyini kamunna e de dan tigira ka sisa ko abe cilen ka so mugo danga ko atufe ne nyini kan ko abe kitabu min kono ikari o ko fe be sagi kan ne nyini kan ko siga tala daiwa ite sira lanye doni sira lanye ikado ninche min ni ba ke ka fe on fa ni ma tube kata alama qiyama do kiri bina ci alafe mo abduraja ko ale ko ma bo denjoli be bolo je kaba kura ola ako nyinin ka ko ako ai e ma fu Muhammad ibn Wahhab ko abe ba ci den ka so mu wa tufiya Muhammad ibn Wahhab ka dem be to dalen be ci den ka so mu de la adu Abdullah al-Hasan al-Husaini Ali Ibrahim Abdul Aziz ako Muhammad ibn Wahhab don to yende abe alu baiti Ali al-Hasan Husaini nunun be alu baiti Ibrahim nunun be alu baiti de Muhammad ibn Wahhab ka dembe to ye alu baiti de a koko nin kuma yin balilala nin kuma nya kaba ko ma da nyoro ni ta yoro soronina ko le ko ma chugode ba fu ko be alu baitu ko balmo nambora o yorola kitabu tawhid min fulani nye mogo do be se ka fu amma ambe kuma yoro damado ko limaja ihtimamu bil kitab wa limaja narkizu ala tawhid do be se ka nyinin kalike munna aw baki ka hammini kitabu tawhid nyete de munna aw ka ewa sinsimbere bebe tawhid de ka fengureta aw boloni tawhidite parce que be fo mo la jamana ko nyini kalibe ke mun naw tawhidi silamo ka ko wero be aw te hamminu ye wakati be tawhidi asani limaja nedrisu ma yudadu tawhidi fulanna munna tawhidi tanaye minye tawhidi min be tawhidi buruja munna ambo kala de kan hammi ke noye wa anwa tawhid sabana tawhid kalito ne wakati serakani fen sabasro folo munnaw be hammini kitabu tawhidi na be sinsi tawhidi ka wakati be fulana munne tawhidi tana minye shirku ye munna wakati be aw be shirku derisu ke ka shirku kele ani tawhidi kalite saba amba fo mimbato folo mimbato ambe hammike anka hammiye tawhidiye ani nanka sinsim berebe tawhidika hajatul muslimuna masatun ila tawhidi sahih silamo ka haju de yerbe tawhidi la katme fembeka silamo uka haju be tawhidi la katme doni tobeka ikam makobe tawhidi de doni la katme doni tobeka bo ka haju be tawhidi de la fana tawhidi makoni tawhidi haju be silama mantola katme nina katme ewa nina kilinka katme dumunika katme mijika mogo makobe tawhidi la katme finye ka mogo makobe tawhidi la katme dumunika mogo makobe tawhidi la katme jika odi atambe hammini tawhidi nuko munna tawhidi aw be tawhidi sinsim bereke tawhidi ka wakati be amba fo munna awti hammini silamo ka ko rew tawhidi amba fo yalaw ko min be silamo ka tora min be silamo ka balaw min be silamo ka degu min ye silamo ka ayu soro ni munye de afu tawhid silamo ka tawhidi lafu anu ka tawhidi famu baliya de tora fule silamo ka
silamu be koko do be kasara do ube balaw la ube degu na dinya kono tawhidi la fuli da ya sababu ye ani bo ni tawhidi famute oda to shawul silabun temiya ko ako man tadabbara ahwalul alami wajada kull salahi fil ardi fasababuhu tawhidullah wa ibadatihi wa tati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa kullu sarra fil alami wa fitnatun wa bala'un wa qahatun wa taslitul adu wa ghayru dhalika fasababuhu mukhalafatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa da'watu ila ghayrillah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ko majmu fatawala akoni mugo minye jiyan la halal laje ka jatemina iba soro nyuma be jiyan kono fenyu la hala nyuma be jiyan kono dugu kono ka iba soro asababu ye ala kele bantade tawhidi de ani ala bato ani ciden bato de ni dugu kolo laje la hala nyuma ni ya soro be dugu kolo ka iba soro asababu ye tawhidi de ani ala bato ani ciden bato de awa kuni ewa ni kojugu fana be jiyan kono fitina be jiyan kono balawu be jiyan kono sanji dese be jiyan kono ani ka jugu lasu ku bila silamaw ma o min be jiyan kono anu ona ɲɔgɔnnaw a ko a sababu ye ciden sɔsɔli de ani mɔgɔw be ɲɔgɔn wele min na ka ta ala tana bato min na awa jiyan musikila kana yi ɲini yɔrɔ wɛrɛ dɛ muskila musile ka be jiyan kono ɲagambi be jiyan kono balawu be jiyan kono balimaw tawhidi baliya de do silamaw ka tawhidi lafuli anu ka tawhidi baliya o de balawu be jiyan kono ni tawhidi tun famura silamaw be tawhidi kan ko munun be jiyan kono o te hadamadenw sɔrɔ والذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم المهتدون ألكم مؤمن لمن يرى وما فلان كفيا نغمبي وكل من يكونوا ألكم حكلي سيجب نونو يجيان الآخرة نونو دكاندرا بلو بيجيان كونو تورا بيجيان كونو حكلي سيجب باليا بيجيان كونو أبي تاويري باليا donc ninde bato ambe hammini tawhidi am bankan sinsi bere kaka ni nyekelenye munna ambe hammini tawhidi kitabuye munna ambe sinsi tawhidi ka afulana anna haja tawhidi khalaqa Allah saghalain li ajalihi sabu min bato an bambalembe tawhidi kambe nin tawhidi kitabu tawhidi in kala ani nan sinsin lembe tawhidi ka wakati be jinani hadama dembe dara tawhidi de kama jinani hadama dembe ala ya beta tawhidi de kama ala kelempe ka bato foy kana far alaka wa ma khalaqtu lil jinna wal insa illa liya'budun mana illa liyuwahhiduni jinani hadama dem madda foy kama fuka ala kelempe ke kelenye ka ala kelempe bato donc sababu fulana fule ni nan sinsilembe tawhidi kan nan be tawhidi kitabu kala jinani hadama dem be dara ala de kama asalisu sabana mimbe an sinsi tawhidi ka al inhirafu alladhi hasala fi tawhidi jengelin min kera tawhidi la mogo caman de ye tawhidi bila bal mogo do be woleli de la suni tile dawa kelaw do de be ko tawhidi ko kabila ko tawhidi ban fara o de to an be hammini kitabu tawhidi ka kala ani kansinsi tawhidi ka parce que mogo caman de jengena la mogo caman de sira bila tawhidi ko la fo ko tawhidi de ban fara nam tunya de do
tawhidi ban fara tawhidi be tawhidi mogo ani mushriki fara ka bo nyona tawhidi be tawhidi mogo min ala ke kelenya kala kelempe bato ani min fe ngore bato ka fara ala ka tawhidi ba fara ka bo nyona ودي أتو أقايدة أبي إغوانية وبنو وبافو قايدة الجهبية كاسرو قايدة قصبية ونتعاون بعضنا بعض فيما اتفقنا عليه ويأجر بعضنا بعض فيما اختلفنا فيه وبقايدة نشكو بي نستمع فيما اتفقنا عليه ويأجر بعضنا بعض فيما اختلفنا فيه ko an ka fara ɲɔgɔn kan ko an bɛnna ko min na an ka fara ɲɔgɔn kan o la ko an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na an ka wujura di ɲɔgɔn ma ou bien an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ bɛnna min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na an ka wujura di ɲɔgɔn ma ko qaidatu jahabiya ko qaida min ye sanulama do ayi qaidatu qasabiya qaida kalalama de ninye qaida nyere be nyogon guruja yere mo be se ka fara nyogon ka chogobi ay nyogon soso yu'ajru baduna bada fima ikhtalafna fihi nastamiu fima antafaqna alayhi qaida sataru qaida fulo ana laban be nyogon guruja de kon ka fara ɲɔgɔn kan bɛnna min na an ka fara ɲɔgɔn kan o la an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na an ka wujura di ɲɔgɔn ma ni hadamadenw ye ɲɔgɔn sɔsɔ fara ɲɔgɔn kan bɛ tuguni yan ɲɔgɔn sɔsɔ ni fara ɲɔgɔn kan tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ koyi qaida in yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn guruja yɛrɛ u tɛ ɲɔgɔn ta donc ni aw bɛnna galo min na a ka fara ɲɔgɔn kan o la wa n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ tiɲɛ min na aka wujura di ɲɔgɔn ma wa qaida jugu belebeleba bon nin qaida tigo a bɛ olu de bolo tawhidi man b'o bolo olu de bɛ mɔgɔ sagi ka bɔ tawhidi kalali ma tawhidi nege bɛ mɔgɔw la ko tawhidi ban fara de bon nin de kosɔn komi mɔgɔw sɔrɔla minnu jɛngɛnna tawhidi ko la ka tawhidi bila ka sira bila fo b'a yira ko tawhidi de bɛ mɔgɔ fara o de y'a to an bɛ tawhidi kitabu kalan an bɛ sinsa kan k'a sɔrɔ tawhidi bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan de ya ayyuhal ladina amanu ajkuru ni'matallahi alaykum id kuntum aada fa allafa bayna qulubikum ala ko mu'minun ma ko mi akwaye mira katasi tuma mi aw tunye ɲɔgɔn jugu de ala y'aw dusukun fara ɲɔgɔn kan aya wuri kuna la ko walau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta bayna qulubihim walakin allafa Allah bainahum o yem madina kan ali ausni ani khajraj mun yu fara ɲɔgɔn ka tawhidi kele de tumbu nu ɲɔgɔn te ɲɔgɔn faga kele de tumbu no be ɲɔgɔn faga kabila fula fo nu surunyana ka ɲɔgɔn ba be kele bila nu denw sɔrɔla kɛlɛcɛw sɔrɔla u bɛ ɲɔgɔn faga tuguni tawhidi de nana k'o ba ka bɔ yen pewu limaniya nalen madina tawhidi nalen madina u dusukun farala ɲɔgɔn kan u kɛra kelen ye bilal ibn rabah habashi ani sulemani farashi mun y'u fara ɲɔgɔn kan tawhidi bilal ni abubakar suleman al-farash ani abubakar ani umaru mun y'u fara ɲɔgɔn kan tawhidi tawhidi de bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan shiriku de bɛ mɔgɔ fara bidiya de bɛ mɔgɔ fara o de y'a to u b'a fɔ ahali sunna wal jamaa wa ahali bid'ati wal furqa ko sunna mɔgɔw ni fara ɲɔgɔn kan bidiya mɔgɔw ni fara farali tawhidi tɛ mɔgɔ fara dɛ tawhidi de bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan shiriku de bɛ mɔgɔ fara bidiya de bɛ mɔgɔ fara donc tuma min nin donna hadamadenw bolo dɔw bɛ tawhidi yɛrɛ kɛlɛli de la o de y'a to an bɛ kitabu tawhidi kalan an bɛ hamini tawhidi an bɛ sinsin tawhidi kan nin tɛ sabanan ye
ناننا أن التوحيد هو الأساس منا أم بسنسي توحيدك كان سنسي بركة كتوحيد كتاب إنكلا كان سنسي توحيدك توحيد دل لسليم بالمو توحيد دل ندينا لسليم أمبورا سلاسل أصولنا أكاكم اللبون كيدن يتوحيد مثالية دينا كنو كومي كنكولو بفرقرولا أراس الأمر الإسلام توحيد دينا كنو أبي كومي كنكولو بهذا مدين فرقولو كنو على بهرام بين فرقولو لا جو يورو منا كنكولو تيجرا نيبي فرقولو نتونيا أو نتوحيد فنا بورا دينا لا درو دينا تي bato ncayara e ñakoro cogo cogo bato i ñana e ñakoro cogo cogo bato ni tawhidi tala ate wole ko ala bato abe komi ni sallira ni seneya tila ite wole salli bagay cogo mi de ewa bato fana te wole bato ni tawhidi tala tawhidi de al asas wodi hato ala ko wala gad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika laina asrakita la yahbatanna maluka وبين نيفه توحيد ده تقول اساس سيباسما يالدي ولو اسركوا لهبت عنهم ما كانوا يعملون ثم ملاي النبي نيما وجاتي اكون نوتو نيفلنا فراني على قدر انتم بوكا بارا بيتيا او سيباسما يا توحيد ده مغو يكوكن نجيانيا نما كونو يكرا جاكا بولا nganaye ikera sinji tugulangane ikera bange baka batulangane wa ikera salli kelangane ikera hiju kelangane bato doro ni ala bato de do ni ya ke kanye chogo ni tawhidi tala bato te ade lesriye ale de sipasmay ni abi bolon iye bara fitinu munun ke alhamdulillah ubinu fa lagara ni tawhidi ti bolon iyi shike batola chogo ikana sakade ni sara foi tinye lahara wa qadimuna ila ma amilu min amali fajalina haba mansura yomal kama don ni tarakiya makene kala bi ka bara beke gongo de ka chari ite foi soro ni nyenani na duruna munna ambe kitabu tawhid ambe na dersu kala munna wati be an hamilen do ni tawhidi an sisilen be tawhidi ka annahu da'watu rusul ciden be ka dawa ya tawhidi de ciden be ciden cide cira suwaibu nunu lutu nunu salihu nunu akilin kele bafo ya qawmi abudullaha ma lakum min ilahi khairu ubafo an kam mo ay ala bato fe ngure sita aw bolo min ka bato cinyani ala kelem tawte wala qad basina fi kulli ummati rasula an yabudu allah wastanibu taghut ala kum manto temena ni ala ya ciden ciuma ku ka ala kelem tawde bato munu ni taghuti fulan ka fuya ku yere kolosuma awa dawa ni tawhidi tala kala dawa abe komi dawate kwa tawhidi te dawa la dawate o dawa yire bilali ka toyede o de kanya akeliye parce que ni tawhidi te dawa la ibe mugo wode kata finwo finna nu ya ke tawhidi tu bolo si parce man tu bolo iyu bila bara fudela shiriku mimbu bolo abu ka bara nyuma imbede tuse ka bu bolo kiyama ima foy nyawma wuyu bila bara fu yere de la donc dawa ni tawhidi tala o te dawa o dawa yere bila li de kausa akeliye basi bake kam go bila bara fu de la ciden de ko mamata yushriku billahi sayya dakhala an-nara akoni mo sara kasoro fendo ni be eba fara ala ka ibedo tasuma ko donc ciden be kata nuhula kana anka cide labanna abbe kadawa kera tawhidi de be التوحيد
هو الدعوة رسل جميعا من أولهم إلى آخرهم توحيد دي تشيدم بك الدعوة كتو أفلو فو أولبا donc ni mogo ye dawa ke tawhidi tala imi shinshi tawhidi ka ima mogo lakala tawhidi la ima mogo la fahamu tawhidi la ite chide un ka dawa la chide un ye dawa ke chogmi etola ibi ire sagona dawa dola ninde duruna minya to ambe shinshi tawhidi ka tawhidi kitabu kala worona anna sammatan hamalatin sahawa anna tawhid yufarriquna worona akadu mugo dobe mununye ewa fenta mimbe silamiya ce juguya ko tawhidi be mugo farade o welele kelaw be ulu yalla hala jugude ta ko da tawhidi ka ko da tawhidi mugo ka yira tawhidi ko ni ya fo yoro doroye intelligence ebe tawhidi fo yoro tawhidi fo ba e ka kuma chogo mai mo be tawhidi fo hikmate ela mo be kuma tawhidi ka e ban farade ninde be ko me jinya fule chogo mi sisa har kala nyoro bi ni ko be ta jamia min afrique ka jamia wala kombe tawhidi de nyini ka tawhidi kala karamugo yere de ba fo ni ko ne bena aka jamia maddatu tawhid aqida ne ba fe ko de kala aba fo aqida ko imbila aqida ko en kagele ite madda wureta duguturu de be yere de ben ni fuye jamia karamugo yere de ben ni fuye ko tawhid madda kagele ko tawhid bam farade ko ye tawhid bila balama ni tawhid fana bilala anyate jinya la halala munyana donc ninye ko woroye mimba ayira ambe sinsi tawhid ka ambe sinsi tawhid kitabuka fulana munna tawhid tana au bake ko kala shirku amba fu ko damado annahu a'jamu jam wa shiya Allahu bihi a'jamu jamba wa shiya Allahu bihi munna ambe sinsi ambe shirku fana kala mushrikiya mun ambo hammino fana ye ko kala ka kakkalite wudo ka kannoni ya wudo ka mugo la kalala ala sosorani junubu ye junubu ni ala sosoranaye junubu min kabona junubu min kabba be abeye o ye shirku de ala sosorani junubu ye jiyan kono shirku de kabona be shirku de junubu kabona be ode yato ambe shinshi shirku ka ode yato ciden de lakka nyinen ka Abdullah ibn Mas'ud ya nyinen ka ayu jambu jamu inda Allah qala an yushrika billah shay'a wa huwa khalaqaka anta jalu lillahi nidda wa huwa khalaqaka akoy kabbato fe ngure fara alaka kasura le de kelem pewida ciden ko ninde kabboni junubu be لغمانا كو يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لجرم عظيم لغمانا كوندي كان فلان نفر لك ده فلان كفويا تونيا لي بلي دي دو كتا إما كان فلان نفر لك ومن يشرك بالله فقد افترى اسما عظيما ala ko ni mogo moye fulana fara ala ka iye junubu bele ba tige kake mushriki ye galon tigela de kada alaka ewa junubu ni ala sosora naye shiruku de kabona be fulan ka fuya de kabona be ala de kajuguna be wodi ato ambe fulan ka fuya fona derisuke kalakala ka mo lakala la purubu yere korosa ma chogomi فلان أن الشرك يهبط آمال كله فلان من أم بشركون لا كلام غول أم بشركو كلا بس كشركو
الأكبر فلان كفويا كمبابا ببارا بيدتنا أبي كبارا بيدتنا الشرك الأصغر من يفلان كفويا فتني نو دونا بارا منا أبو بارا تنا من فلان كفويا كمبابا ببارا بيدتنا يبلو ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ala ko ciiden ma akon ne ala ye wahaw ci ima komi nye wahaw ci ciide won toma enye chokomi ini ka ciide nya fule ni e fulana farane ala ka mbi ka baraw ciya law asraku la habita anhum ma kanu ya'malun ala ko nabi nyo ka kibara ko nutu nye fulana farane ala ka dro mbu ka bara be ciya mbu ka bara be mba ciya donc ninde fulana ni nambe shiriku fana derisu ke ka kala ka do shiriku kumba babi ka bara bede tinya foi to ibolo ni shiriku al-asgharu bi bolo shiriku fitinu bi bolo o do na bara mina bo tinya asabana anna allah la yaghfiru liman mata ala shirk sabana min ban sisi ka shiriku fana kala ala ko ni mogo mo sara fulan ka foyaka akwala te yafima inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ala ko ni ala te yafade ni mogo ye fulan na fara isara aya sara ye do fara ne alaka inu shera ne alama ne ala te yafima de me junmu min te fulan ka foya mbo yafa mogo min nyenjia إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار تيدن كو على كو قرانا كنا كوني مغو ني فلانا فر على كي يشركوك يساركا كو أرجانا دوني كيرا إما حراموي كوي يكاسي يروي جانبا تاسمدي كوني دونا كوي تبوده wala shirku be bara bede cinya shirku kumbaba be bara bede cinya man mata yushriku billahi shay'a daghalanna ciren ko ni mo sara e ko ni bake ka fendoni de fara alaka ini bara sirala malama ko tala iberu tasuma kuno wa khadimuna ila ma amilu min amali fajalina haba mansura ninye sabanay mu nyato ambe shirku kala kanoni yaw kala parce que alete yafa ni mo sara kala te yafima e wa kumba bana fitini be kuma sale alate yafima me faram fansira min be kumba bani fitini che kumba ba alate yafima la gara ibedo jahannaba ko ite bo fitini alata yafima la gara me ni donna jahannaba ko no junubo hakke janana ka boy lay be bo na alate yafa sila kuma sahalena ناننا أنه خفي في غالب أحواله من نام بشركو فنا درسو ككلا كانيدو باسكو شركو مشركيا فله أكلا هلاو دولا كو دوغولندو بيتادو باسكو دو بيد دسكون دكونو أدو أبيد دسكون دكونو أدوغولندو دسكون كونو مغو تادو ودياتو mugo do be adusukun kono abe sira kaburu tiginye togomi ate sira la nyawo togola abe sira kaburu tiginye togomi de ate sira alanye o togola ado fule ni ko karasa ado be na ye ko juguke ako ale make ni ko ikkalne ne alay ni make abe sika kalne alay sinyata me ni tan ina tara kaburu dofe abe kaburu tigi min bonya abe siro nye ni na tara kaburu yoro la kwa kakale atesika kale shirku min baddu sukun kono sun sirani min baddu sukun kono atesika kale ode hato mugo chaman ba dambe kata silamiya ma ba fale silame kasor mushrikiro parce que ale ireta do ko ale mushrikio mushrikiya dogolendo chogoyaw dola wodi atala ko ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna
ala ko mo chama malli manani ala abada fu kalli manayen kono nana mushriku de do kasura ireta kalama ala ireta do ko ala mushrike kasura mushrike do odi ato ambe mushrike ya fana kala nko odi ato huje fata bun yaman abena matinu kono nala ayeta foye mo dola ya tige kafili ako ala ko qur'ana kono ma yu'minu aktharu billahi illa wa hum mushrikun iba sur mo do ye mushriki atado ale yere tado ko ale mushriki ayeta fontige kafili ako ala ko qur'ana kono chama malli manane ala ya bara fo mushriki ya bi goro me yala annahu jafata bun yamani be saka ke kelenye koni e mo katta fe ikatiga ayina te kelenye o yorola parce que ale che den ka seba ye a wakati seba beba ko seba beba nofe nyemo ba nofe abetta hudi tigi abenni haklina de ba bela bena te saka ke kelenye o yorola donc munya to ambe cirku kala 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 ka kala kanyedon akalla halana kanuni yaw do dogolendo mugo bese ka ye u kono kasorita kalama دورنا أن الأنبياء قافوا من الشرك من أنبي شركوا فنكلا كانون يهو كلا نبي نمو يري شرانا مشركين مغوري كان فري ولا جاك فري ولا نبي نمو يري شرانا شركوين إبراهيم كو تشغل إمام الموحدون tawhidi tugu be kanyema ala tere ako wajinibuni wabaniya annabuda lisnama annabuda li asnama ako ala ikanne koloshi kanyiro majanya nindon an kana boli batode ibrahima yiresirana shirku kono ni aya tawsirin ibrahima tayyimu ako o man ya'malu li bala bada ibrahim ako ibrahima kofe mo juma hakili be shigi musriki ya balaw koro ibrahima hakili masigi min koro min filela tasuma koro tawhidi defali sababula shirku kileli sababula har bi o yere be sira mushriki yanye abe ala dele ko ale ka le tanga ka bo shirku ma mo juma hakili be shigi wala ninde ya to shirku fana amba derisu ke ka kala ka do ni nyantu te duruna worona anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam أخبر بوقوع الشرك في هذه الأمة كيد نيانك باريا كن نمانتو كو بين الشركوك ودي أتوان بسيرا الشركو نيانبا درسوك كيد نيانك باريا كن نمانتو بين المشركياك هرسا دونانا كيد نكو لا يجحب الليل والنهار حتى تؤبد اللات والعنزة كيد نكو سوني تلتة تأبدا فلا تنو وانجابي بطو عليكم من تونا ما جنات ولا برا لا تنو وانجاب بطو لا تنو وانجاب بطو راسي سوبات أتاكي كبطو هذه سورة كنو تيدن كون لا تقوم الساعة حتى تلحق خبائل من أمتي بالمشركين أو حتى يعبدوا الأوثان هذه سورة لا ciden ko jiyate wuli abada fo ade kam manton do ube fara mushrikuka jiyate wuli abada fo ade kam manton do be fara mushrikuka ube boli bato wa innahu sayakunu fi ummati 30 kajabuna awa ko ale kam manton mugo bi sabab galon tigela bi sababe ye ale kam manton la kulluhum yajum annahu nabiyyun أكلين كلي باقلون فوقوا النبي نماي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو الندى النبي نمو تيم بغيم نجمة تنيكوفي حديث ورنا نتشيدنكم لا تقوم الساعة أقول جيت ولا بدا حتى ترتربا عليات النساء الدوسي عند جيل قلصت يا حديث أبي البخاري كنو jili qalasa ciden ko jiyate wula bara fo dawsi kam muson o bo bara be lamaga boli min to jili qalasa nube nyogo nyoni
boli batolo nu jama be chayai u be nyogo nyoni nyomi fu be nyogo nyoni fu bo baraw be yere nyogo nyoni kama nu be chaya boli na kabato ninjil qalasa boli de to fi janubi makka mamlakat arabiya janubi nta abamanan kando ha ni nyesi ikan numayanfa ni nyesi kibla man numayanfa nyero joma banya fa ikini mbola numa mbola fanye januba mamlaka saudia fando comme nete abamaran kando saudia fando borin tumbe de malke abdulaziz tilela ale de ya tige kaboy malik abdulaziz fama munum be sisaw fa tumami ale nana de aya boy aya yoro guruja ka boy pew donc ni hadisa fana ya yira ci de nya yira le kam mantum bena fulan ka foyake donc o de yato ambe ewa shiriku fana amba adresu ke parce que ci den ko le kam mantum bena fulan ka foyake ci de nya cinya fo jamana jumambe sisa ni ewa kaburute ni mogo be atawafu ube ni kaburute ni mogo be dafalen kala ube kaburutigi nu be dama kasala jamana jumambe sisa na teke kene kay fo saudia ni saudia te anta jinya jamana si soro fo kaburu dobe mogo babato kene ka ate dogola fana donc o de yato ambe ewa shirku fana amba ale fana derisu ke ni nye woro nay wolon fulanna halun nasu allazina yantasibuna lil islam anko woro nay juma ciiden ko nimmanton bena boli bato wolon fulanna munye silamu ka ali hala jiya kono sisa munum buddam be kata silamiyama o ka ali hala seta jiya kono o koso odiyato ambe shirku lakala ambe shirku kala ka derisu ke ka kalite udo parce que niel dugo kolo la halawle silamu ka hada madon kala halaya sisa munum buddam be kata silamiya ma sisa abe achama be fulan ka foya dugo site jamana sita nya fo chogmi kene kan ni kaburute ni kogo bala bo njorala kantigaro be ke ala dafale be ke ala mo be dama kashala mo be sira kaburuti gi yerenya katimi alaka mo kali halakoso ni bagate dola tapelpe dobe dola sebembe dola ewa naminoro be dola iba soro ewa katimu dobe dola konne ka saragati munum bud dambe kata silamiya mal bi ni yu kala halaye a caman ba dambe kata silamiya ma me abe mushriki ne balima har an ka jamana kono no ba fu ko keme bi kono to ni duru ya silamai ni mushriki bo ala kabida mo bo ala mun yere be kiden ka sunna haqiqa kala fa musarraf salih eska keme ibe fula yere so bi kono to ni duru imbe yenni to godel ubu dambi kata silamiya ma me o ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikuna umalli manani alay abara fu fulan ka fa yabu bolo ni ma fulan ka fu ya sebela ma sor min bolo ibe fulan ka fu ya kuma la ma sor ale bolo ube ibe fulan ka fu ya ke wale la ma sor bolo tele min ka hada madon ka aqida cinyalendo mogo chamman ka aqida cinyalendo janko an ka jamana e kam mogo bilaw ka kuma doro katan ni mawlidi daminana katan bila bi ambe komina ni mogo min be erejo soso lamme kuma u dobo fo yere kuma u dobe fo hakrina nyuman ni mogo ni ka hakili kani alla ya siranya bila limana bila tase ko lammere uti su lammere ni min kuma na ibebu min kala manaka kuma utilele de doro ibebu min kala mabe jange abeta kuma fo
yerebe aka vocal yere effacé ka boy bolo signakele munna parce que dusukun nunu de mani ni hada maden ka dusku tawhidi ta kono ni hada maden ka dusku ma aqida do ni har e ka kuma tileni ne nyate tile ibe bo min kalama min be duskun kono drole o de bena bila nenka ibe sirabila ala inna fil jasadi mudghatan idha salahati salaha al jasadu kullu wa idha fasada jasadu kullu ala wa hiya al qalb tiren ko sogo bu kelem fule far kolo la na nyana far kolo be nyana na cinyana far kolo be cinyana way duskunde ita do ko maliyen chama duskun cinyalendo abara fo aka kuma ikallame parce que nem fule de miqraful qalbi doni ke ba ko nende ye dusukun ka jifile ibe jifule ke ka jisole ka bo daga kono chogomide nembila ni ba fe ka hada madin ka dusukuna ko tado abila ka kuma doro na yire ko abe kuma tile chogo min be dusukun kono be tilala kana bila nen ka bafo dusukun tile lente mo chama ba dambe kata silamiya man dina haqiqate tawhidite shirku de ba chaman dusukun kono wala anka hammini shirku ye anka kala anka do وشجنا أن المؤمن لا بد أن يعرف الشر منا أم بشركو لكلا أم بشركو كلا مؤمنين فويكا كوجو دوري إبي يركو رسالة ما تشوكمي وجه فدا بني أماني كهديسا جنبه أكون مغو سيبو تو تنبه چيدي نينكا هيرا ديلا كم يالي تنبه چيدي نينكا كوجو ديلا كوجو كانو تيدي نا بسرا كوجو كناسرو bayturu kila ko aleya ayre aleye ewa ko jugu nyini ka do ko jigo kanute de ko puruka aleyre ko abayire kolosi ko jugu ma chokomi ko ni mo min te ko jugu do ko ibe biya kono ni ma ko jugu nyanyini ka do ibe do akono koy odi ato fo shiriku ka kalate kala mogola parce que ko jugu de do dugu kono ko jugu be nyema ye musrikiya de fo ka kala ka nyado de ko lakala mogo la de mogo ku nyado puru be se ki yere kolo sama chogmi te biya kono wodi ato ambe sirku donc ambe afana lakala mola kala bari mo muqaddima ni mununta kombe kumuka ni nya atoye munye anwa tauhidi ni alay dersura yiranna wakati sera tauhidin noni yaw ni alay wakati wure yiranna isallahu dersu beke oka mais bi anye ni muqaddima inke anye bonni mo min benni do parce que toujours doni barika ye munye doni sagi kata atigima nyeni muqaddima minke ni mo min ba pe kanunu nye munun fote kume kunyedo kosobe sagi kata Sheikh Salihu Sadu As-Suhaimi Salihu As-Suhaimi Sheikh Salihu As-Suhaimi Suhaimi ye kitabu tawhidi aya asrahu minke kaseti folo ta atere sarase muqaddima abeye nununda ado amadri suke aya muqaddima beke nye munun fode minye ewa Muhammad ibn Wahhab ka ewa tawhid kitabu qisa ana abdurrahman ka qisa ota kono de min fule kam munun fo tawhidi togo yala ani fule kam munun fo shirku togo yala ibeta Suhaimi ka kaseti ayat kitabu tawhid sarahu kaseti tanishegi kaseti folo muqaddima ta ulame nye munun fo ibu surabu fo ko prepare latege katemene ta kayre parce que ne yusurunya abu perpere latige ya ku delila fo ku perpere latige katemene ta ka et puis abe kuma tawhidi noniya sabainka o kaseti kelen kono ambe ala deli alaka nin tawhidi kitabu min fulen nye akalan chogo nyuma na timme chogo nyuma alaka no yanye nanye munun kala kono ala ku bara nyugo yanye ku ke anka duskuna siruye subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد. وقول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي الأمسا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني ناني شهر ربيع الآخر من هجرة سانكالو ناني نا بيسويني وكونونتو ناي ميلادي نصارو كجاتي بافولا نموغا أني فولا سانكالو تاني كلنا بيسويني وساباناي. ambe dawda bugu masjid ar-rajaqo ambo kono ni ala sonna bi ambe na kitabu mi ndamina oye kitabu tawhid li shaykh al-islam muhammad ibn abdul wahhab rahimahullah. bi ambe muqaddamu deke muqaddima bo deke sanan kado matinula tawmi minye anka dersu konona na kitabu min bambolo nambe kolo fo akono waye القول المفيد وشرح كتاب التوحيد لفضيلة الشيخ محمد ابن صالح العثيمين. أم بمتنو كلاودة كتابو كنو من يسره يه أتكومي أم بكتابو يسره تا كلاكومي أنتم بسلاسة وصول لا تكومي سره أمبا كسره يه mogo be se ka faamu sɔrɔ a la jɔn na cogo min k'a sɔrɔ kumaw ma janya. Muhammad ibn Abdul Wahhab an tɛ kuma ale yɛrɛ ka taariku kan bi salasatu usulu damina an kumana ka ye. Ale yɛrɛ bangena hijiriya 1000 ani 115 a bangena o de la. a fatura hijiriya 1000 ani 100 ani 20 ani 100 hijira 1000 ani 100 ani 6 a faturo de la. an ko ɲagambi ba ani dɔ cɛ min ye Abdul Wahhab ibn Abdurrahman ibn Rustum Afrikiya nin tun ye mɔgɔ jugu ye aqida jugutigi do bidiya mɔgɔ do. Malik majahabi mɔgɔ minnu tun bɛ a wagati la u ye aradu kɛ Abdul Wahhab ibn Rustum ka kafiriya yɛrɛ ka lagosi sɛbɛlɛw kɔnɔ. wo min ye kaburu batolaw ani sufiw ani bidiya mɔgɔw tuma min Muhammad ibn Abdul Wahhab ka dawa nana u y'a dɔn dawa in bu u kan. u taara Abdul Wahhab ibn Rustum ka tɔgɔ jugu ta ka da ale kan pour ka mɔgɔw boli a ka dawa ɲɛ ani k'a ka dawa nege bɛ mɔgɔw la.
mais ama foyi toro ka dawa ma mogo fulaw mogo kelewunte kitabu dokumanauka tasihihu قطع التاريخ حول الوهابية من كتابه أبيكم أني مغفلو ديفرنسي لاكو فرنفانسي لاكو سوبي عبد الوهاب بن رستم عليه هجريا قرني الثاني قرني فلانا معنى هجريا سانكي من فلانا عليه كان ينما يكي أودي كنو sankeme fulana laba fatura doko e sankeme na laba ale ya kanyana mo yake kata hijra sankeme kata keme fuladema doko a fatura keme ani bikononto ani wolon fula doko a fatura keme fula ani duru ale qarni sani o folo ube qarni ewa awwalu wallaba ube qarni sani folo ale kanyana moya dannanin français de la Abdul Wahhab ibn Rustum hijriya kemenal laba hijriya san kemenal laba ube hijriya san keme fulanna folo ale kanyana moya danna o yoro de la mais minni Muhammad ibn Abdul Wahhab ale qarani sani asara qarani tani fulana parce que ale wolola bakele ani keme ani tani duru a fatura bakele ani keme fula ani woro Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kanyana make kata qarani